Malion Mbofo abe Mali kono abe Mali koka mbado ko hami baula abetle dama bo message do beka ta yoro bela do be rezonka do be fo ko premisi welelendo aya don ma chama mbuli sisa ko pourquoi shogel ko kala mega premisi ko pourquoi be kuma pourquoi ti dadete abora fangala amanga kuma tuguni e ba fa ko kodo famu transition in on dendedo ne dendedo au dendedo den na bemo abese ka fili asomogo kanga laje na fili la yoromina iba deme akata sire nyuma fe na ma fili fana ibatoi me ninye bala fendo bekake mi mandi fangama mi mandi jamanama ikanga kuma ikanga kodoke parce ala kankishi domina na manye ibise ka fo bebe na fo aye mundeke aye munde fo ko beka chien domina na we jetimne ke nete kuma dombe mbe kuma dron ni problème ba wulila on kuma na chien dama mbo hakili jigi Algérie ni Mali Algérie binanga drone ka domina fa kera manga anga jamana ni Algérie ce kera manga Algérie ni AES jamana uci ne kumana ngo Algérie uma balma uce ni ateketa aw ni an we balma ude an we voisin de I balma I voisin I se ka yelema ni manga wulila ani nyongonche ankanga sigi ka kuma ka furku ba mais kodo kera malila yaye mogo do wulila ka Algérie nye mogo neni ka manganchi ko otuka bare jamana kono bebi joyorala gouvernement ni ba fe ka lafia soro ni be kelela ibe doboy jugula tanki bese ni men ko kay jugu ki kele ibi joyorola mais ni jugu bena chaya diplomatie ni guerre baraye mu ka jugu dogoya ka kele nogoya donc bi anga jugu ka cha donc anga koloshili ke ka politique yereke galonte de mais akake politique nyuma ka jugu dogoya ka kuma ani anga voisin we mi mandaye mi mandiwe anga fonyo anga bela fulana ne kumana CEDEAO min fleni AES bora CEDEAO la domina ma chamanta do Mali yere kono nenye be seben chamala bu wili ka fo pourquoi be bo kele bena Mali on soro umanga bota au dessous de où soro donc CEDEAO baka 50e anniversaire célébré domina ne seben do bo ka fo an bora CEDEAO la chogomina ka fo be kado parce que bado hada we dombe nyinawo ma chamanta do an bora chogomi o don ale inséré ma chama ye weli ka bo kenema hali procès d'université ou ka bo Europe ka bo Amérique ka bo Afrique intellectuel baw kulutun tado jaja dinde kunkera donc ne ya do koye bara minke bara nyumandu Afrique président yo aka conseil ou yen wele ko papier ou bena kalanka fuka président yi parce que lu kunta kalama ko kera nchogola do ye na fa bado parce que an bado me ulu tado malien yere na chamantado ama fo kambe bode ou ba fe ka sharia de utiliser ka bi anka ka bindoka anko kante soma nkumana jen sabanaye
o yo ko parti ka disu Mali kono nko angangija parti ka chaya Mali kono ale sere asi national kun ka fo ko parti ka cha parce que on a parti kemenani Mali kono mogo million muga o koni ka cha jamana bo min be dien kono ni u belaje parti fla saba nani duru mais parti kemenani o jamana dun million chama yuka population andu million muga parti kemenani o koni ka cha parce que c'est ka hakilina kemenani soro jamana kelen jolila mais asi national ya be ke domina ma bawo ma bana be Mali kono ne yere ya tama ku be invité dine nyemogo ube en fa sirfi ke mimbe bo nyoro dine nyemogo ka kuntigi ba Sheriff Haidara mimbe chrétien kuna mimbe protestant kuna ne betama minu mase kana fana yechi blaka duma una na dua uke ale nsere nyoro shirfike na domina ayan jonyogon kerefe Mali nyemo akwama enyogon tegemine akana nyon jamfa nawe nyogon tegemine Mali bena jaya fo dobe visa nyini kana Malla ne mankene sambi segide benebolo mine njija kana duawu deke ala ka barka du asizila wa asizini fen wo fe na be ke Malila Maliya ya jati ikera M5 mogo ikera sodasu ka mogo ke Maliya to aya be jati anganga jamana ju chugumna am benaka donc nko asizi ya Mariam di Maliya ma anga barakena anga amanga nyinako asizi ma foko parti asizi ko dobo partula akanga ke chogumina fana asu ya ira Maliya la netlobe mangala dugu kono ko parti betunu Mali kono nse kandade nko mogoma Malika welewele kan ayo lame répondant à l'appel d'email anga Malika welewele kan jabi nga kuma la bankera domina furuku ni manga wulila jamana kuna domina fo dosi ka fo président be se ki sigi jamana kuna ni domini terroriste bana o wati bela nebe mogodo lame Mali kono Mali koka jadizu fe minum be cheni ka jamana kono ulufe ko mimbe ka ke Malila ko ulube min fe Malien et Malien ni be fanga in contrôle la sababu tala de ni ba contrôle la dron aka franyon ka ko fanga in d'Afri nko Malien ay koloshide ni nyewon kera jamana dola terroriste de nyamaga do be terroriste to de bala utora samali la funa nata kabla jamana kuna surtout ko wati be Mali terroriste nyemogo bafo ko lu yere bafo kulu kelenti se ka Mali mara mais ma wo manabe fanga in contrôle la aka faralu ka fanga in d'Afri wati la ne bora kafo attention ni kuma torani na ni ma kuma fo ka hakili jaga boki amani jamana ma parce que ubese ka ke terroriste ban jamana la ambado terroriste min be Mali la jamana were bako uli de busara donc ubese ka ke terroriste ban jamana kuna faka se yoro dola hada ma dewu fanga ne gebe bo mogola ya do fanga wo fanga ni e wati do kala ibetaga note ine gebe bo mogola donc ni terroriste ya don u bena ke kele tigitigi kele ti ba Mali kono fo Malion be katige fanga la o wati la u bena usago soroli ya bena no yubulu donc ne se bendoke ko anga jija
i y'a dɔn n'i bɛ taama yɔrɔ dɔ bɛ yen n'i sera a la i tɛ se ka segin tuguni donc ko maliyɛnw k'u hakili jagabɔ fangatigi k'u hakili jagabɔ ko an maliyɛnw Afrique bɛɛ k'an lajɛ bɛɛ ye hɔrɔnya ni cɛsiriya sɔrɔ sisan parce que ko bɔra Mali la maliyɛn bɛɛ fiyɛrilen don an kana kɛ africains maliyɛnw kana tigɛ an na k'a fɔ k'an ye baara min kɛ a man ɲi sisan an man kan jugu cɛyara jamanadenw dɔ b'a la jamana wɛrɛ b'a la terroriste b'a la bɛɛ bɛ fanga in kɛlɛ donc Mali hami bɛ min na u kan ka wuli k'i jɔ sisan ka kuma kabini ko ma tiɲɛ i y'o kuma de fɔ o waati la caman wulila Choguel kan k'i da de a bɛ kuma mun na n'i bɔra prémisia la i ka kan k'i ka k'i da de n'i m'i da de fanga bɛna min k'i la an b'a dɔn o kuma cayara ne ma foyi fɔ donc hami bɛ bɛɛ la n b'a dɔn ko hami b'aw la bɛɛ siranna k'u ye ne convoqué fo ne ka n da de dɔw yɛrɛ ko ne ye dɔw yɛrɛ lamɛn ko ne y'o terroriste de allié de dɔw yɛrɛ y'a fɔ ko ne ye France ka allié de dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko ne b'a fɛ fanga in ka dafiri fanga in n'Ala y'a kɛ ko dɔ y'a sɔrɔ mɔgɔ dama dama minnu bɛ kungo sɔrɔ ne b'u la o parce que caman bɛ ka fɔ sisan n'i y'a ye fanga in sinsinna Choguel Mayiga de y'a kɛ donc n'u y'u sago sɔrɔ u bɛ mɔgɔ fɔlɔ min tɔɔrɔ ne b'u la o ne dun t'a fɛ n ka jamana ka kungo sɔrɔ donc n'aw y'a mɛn mɔgɔ minnu b'a fɔ ko ne k'i da de mɔgɔ sugu fila de don caman bɛ yen ne hami de b'u la u bɛ siran fanga ɲɛ u ko ne ka n da de tɛ dɔw bɛ yen minnu ka ca minnu ka kuma ka ca a man ka kuma ko parce que olu hakili la ni ne kumana o ye dɔ hakili nɔ min bɛ fara fanga kan ni hakili farala fanga kan dɔrɔn o bɛ n'u ka kɛlɛ tiɲɛ u bolo donc o mɔgɔw de bɛ mankan ci dugu kɔnɔ ne balimaw caman ye wele ka bɔ kɛnɛma ka bɔ village la ka bɔ yɔrɔ bɛɛ la ala kama kana kuma ne ye min de fɔ mɔgɔw ye n b'aw faamu mais aw ka ko do faamu fɛn b'a jamana kɔnɔ fɛn wo fɛn tiɲɛ n'i m'a fɔ n'a tiɲɛna don min na i bɛna nimisa mais n'i ye tiɲɛ fɔ hali n'a digira mɔgɔw dɔ la n'a y'a kɛ ko ɲɛnabɔra a bɛ bɛɛ lafiya o de kama ne bɛ kuma et puis o bagabagali nin ne degir'o la o i y'a dɔn fangakɔrɔ min binna 1991 mɔgɔw dɔ bɛ fanga in kɔnɔ min bɛ ne contre la u taara nkalon da ne kan ko ne ni opposant de bɛ ɲɔgɔn fɛ ka fanga in ka tiɲɛ ala barika la ala ye n sutura président y'a fɔ a ka service ye ko ka sɛgɛsɛgɛli kɛ sécurité d'état kelen ne ye l'heure 3 k'a kɔnɔ u ko ɲininkali filanan bɛ kɛ le vendredi 22 mars 1991 ko 8h30 olu yɛrɛ bɛna ne ta ne kan jija n bɛ se ka tile bɛɛ kɛ yan 8h30 comme mankan kun wulila Mali kɔnɔ le 22 mars 1991 u ko ne ma ko rendez-vous bɔra a ma mais an bɛ ɲɔgɔn da lajɛ tuguni le mardi 26 mars bon min kɛra le 26 mars a y'a dɔn o mɔgɔ kelen min kun bɛ ka mɔgɔw pousser contre la ani mɔgɔ wɛrɛ min bɛ fanga contre la peut-être u ka tiɲɛ in b'u bolo u y'u sago sɔrɔ fanga in dafiri la kuma ma kɛ tuguni siɲɛ filanan o ye ne kɛra ministre ye siɲɛ fɔlɔ 2002-2007 ne bɔlen gouvernement la u ye contrôle bila ka taa u ye sɛgɛsɛgɛli kɛ waati dama dama foyi ma sɔrɔ a la o y'a sɔrɔ ne bɛ AMRTP ɲɛmɔgɔya la a tɔgɔ fɔlɔ kun ye CRT de
agent de communication, agent malien de régulation des télécommunications et des postes. U ye contrôle bila ka taa ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ne bɛ min na u ye kalo 8 kɛ u bɛ sɛgɛsɛgɛli la u ka dossier u y'a bila président ka table kan mars kalo 22 min kɛra o don le 22 mars 2012 aw yɛrɛ b'a kalama Mali jugu y'u sago sɔrɔ jamana d'Afrique, fangan d'Afrique. Mais au Mambali, ne tara président Korofo, Dakar. Au Mambali, Mali Kono, le 10 décembre 2016, parti Nyemogo Folo, mi yafo Mali Nyemogo, anga président Koro, aoudia kasigenga jamanala, na ye fen wo fenke. Anga sa agasigi, ne ta fenga jamana, président Koro ka to jamana wɛrɛ la parce que dimi ko ne to lajɛ fangan fɔlɔ yɛrɛ yɛlɛmara u ye min fɔ ko ne ye Musa mɔgɔw de ko ne b'a fɛ fangan Koro ka sigi kana nko non ne bɛ min fɔ ni b'a fɛ ka jamana mara I ka kɛ ni hakili de jamana marali fangan bɛɛ b'i ta kala min kanyi min ka jugu min kanyi o de be farafara ɲɔgɔn kan ni fanga caman tɛmɛna u ka ɲuman o de be farafara ɲɔgɔn kan jamana jɔ nko Mali kɔnɔ u nana fɔ ko bɛɛ k'a fɔ ko fanga min yɛlɛmara deuxième république k'u ye tiɲɛni dɔrɔn de kɛ Mali la nko attention fanga min ye la route Sévaré Gao jɔ près de 600 km e de se k'a fɔ k'a ma foyi kɛ Mali kɔnɔ ni ye Gao kaw ɲini sisa u bɛ se k'a f'i ye o don I bɛ wuli Bamako le soir le lendemain I bɛ fitiri I bɛ wuli Bamako fitiri le lendemain I bɛ taa fitiri siri Gao u bɛ yɔrɔ min ka di ye nko sisan courant ko bɛ maliyɛnw la fanga min ye baara de selengɛya ni manantali jɔ ka courant di maliyɛnw ma e tɛ se ka fɔ foyi ma kɛ o waati la CICB palais de congrès Fléni, palais de la culture, Bamako Misiriba, Bamako Pont Fulana, ou Jora Watimina. Et c'est qu'on a foko, faut y marquer Watila. Mali l'école ni ata odo, ni Mali diplôme bibor, ni tara yoro yorola. Ibe se ka kalanke. Afrique kono yoro shite tara Amerique tara Europe ta yoro bella bi bonya ka diplômé Mali l'armée min bom ayanga horonya perdu 2012 parce que armée kun jamfara keleminan tout bolo mais deuxième république kono armée min kumbe Mali bolo jamana shite ki jedo Afrique kono Mali la et no barakera mogo se ki jo ko tieni dron de kera ne ma fo ko tieni make parce mao manie fanga mara tieni be kayoro dola nyuma be kayoro dola nko anga nyuma maranga do faraka chien flana uye ne wele ni wodi fo ya soro ne be CRT la comité de régulation des télécommunications mi yelama kate AMRTP où ya vérifié ou ma fo soro a chien sabana au gouvernement de transition 2012 o ya soro président Moussa Ka ministre Koro de Kouibe préministériel alors c'est bien que vérificateur général kakata AMRTP vérifier mon débat kono ka soro ne kumbe directeur général machine c'est Camerounoy parce que me ba fo Mali kono a shogele Moussa Mogoye ne a fo ma chamaye ko président Moussa Fleni ka to fanga la ne dibdil kaye ne a chien folo oui le 12 mars 2002 11 ans santani kele ka sora bora fanga la ni tara baro ka fe ka ko do famu parce que mogo mi ye jamana marasa mugani saba abe fen do ante mindon
ne baara kɛ n'a ye ka ko do faamu parce que ne b'a fɛ ka président ya ɲini ala barika la ne ye ko caman faamu o ye ne k'a ye siɲɛ fɔlɔ mais u ye ne tɔgɔ tiɲɛ dugu kɔnɔ ko ne b'a fɛ fanga kɔrɔ ka sigi ka na parce que ne ye tiɲɛ fɔ mɔgɔw ye dɔrɔn o ministre o kɛra prémisse ye o de nana k'a fɔ vérificateur ye k'u ka taa ne vérifier parce que ale bɛ prémisse la sous la transition ala barika la vérificateur nana u ye vérification kɛ u ye min vérifier o AGFO kɛlɛ aw b'a mɛn ko AGFO agence pour le fonds d'accès universel o agence ne de y'a créé ka ne sɔrɔ AMRTP la ne nalen CRT la 2008 ne y'a sɔrɔ foyi tɛ AMRTP kɛsi la an ye baara kɛ 2011 2012 baarabaw de kɛra ne de ye sɛbɛn kɛ gouvernement ma ko CRT AMRTP bɛ yɔrɔ min na u bɛ location la villa min na état bɛ 50,000 ne de ye sɛbɛn kɛ ministre ye k'a fɔ ka kanu sɛbɛn tuguni ko o wari in état kan ka don kalan la a ka don sɛnɛ la a ka don l'armée la a ka don projets sociaux la mais télécommunication organe min bɛ télécommunication contrôler ne bɔra c'est ma spécialité wari bɛ o yɔrɔ la état man k'o kɛ ne ye papier sɛbɛn société de télécommunication ma u commencera ka juru sara juru min kun b'u la o juru di fara ɲɔgɔn kan ka kɛ mun ye ka CRT bɔ so dɔ in kɔnɔ ka don so wɛrɛ kɔnɔ min tɔgɔ ye ka so kura jɔ min ye AMRTP ye hali bi 2010 a inauguration ma kɛ parce que dɔw taara fo n'a inauguration kɛra a bɛ tɔgɔ ba di Choguel ma mais o tɛ problème ye a ye siège jɔ bogo min baarakɛlaw u ka sara kun ka dɔgɔ o waati la mais wari sɔrɔla CRT la AMRTP la don min na dɔ farala u ka sara kan u ye sara ɲuman sɔrɔ don min na ne ye contrat dɔ signé ni banque ye ko maa o maa n'a bɛ baara kɛ AMRTP kɔnɔ comme u ka sara ka ɲi sisan u k'u jija a ka so ni mobili sɔrɔ parce que maa o maa n'i taara baara la i bɛ fɛn saba ɲini fɔlɔ i bɛ so ɲini i bɛ mobili ɲini i bɛ furu furuko in ne se ka n da don a la donc bɛɛ ye juru ta banque la hali bi n'aw taara vérifier so ni mobili b'u bɛɛ bolo a filanan fangantigiw ye ne wele ko gɛlɛya min bɛ Mali la bi terroriste bɛ ka min da Mali kan an ka solution ɲini a la télécommunication sira fɛ comme ne ka ci de don ne ka domaine de don an ye équipement moderne san milliard caman k'a sɛbɛn AMRTP tɔgɔ la k'a di gouvernement ma a ye terroriste hakɛ min minɛ Mali la a tɛ se ka fɔ mais a dama-damaw bɛ yen ne b'u fɔ ye parce que ninnu aw b'u dɔn minnu ye tiɲɛni kɛ attentat kɛ 2015 le restaurant la terrasse minnu ye attentat kɛ hôtel Radisson la a y'u minɛ minnu taara attentat kɛ Grand Bassam o bɛ Abidjan kɛrɛfɛ u bolila ka na Mali la u minɛna Gossi ni Tombouctou dɔ ye min bɛ prison garder a dɔgɔ kun ye wari dɔ sɛ a y'o garde faga ka t'i dɔgɔ yɔrɔ dɔ la an y'a minɛ donc ne filɛ nin ye fɛn o fɛn ni ne bɛ s'a la dɔnniya o dɔnniya n'i b'a dɔn ne b'a di Mali ma Mali ka ka lafiya bonya hɛrɛ sɔrɔ ne y'o de kɛ AMRTP la mais ne bɔra la don min na ka kɛ ministre de la communication porte-parole du gouvernement u ye mun kɛ
u taara ne ka gestion sɛgɛsɛgɛ siɲɛ fila k'o juru min dira mɔgɔw ma u ka so jɔ ka mobilisa est ce que ne yɛrɛ ma dɔ ta o la ala barika la ne ma foyi t'a la parce que ne sara kun ka ca o ne y'o kɛ baarakɛlaw de ye ne yɛrɛ ma profiter parce que o tɛ ne ka problème ye u taara mun sɛgɛsɛgɛ tuguni ko ne ye $600,000 suɲɛ o kuma cayara yɔrɔ bɛɛ la journaliste dɔw bɔra ko namariya b'a bolo ko ne taara wari in dɔ segi politique mɔgɔ dɔw bɔra ko n'ale tɛ ne kun bɛ taa kaso la mais ne ma si jaabi parce que o tɛ ne ka problème mun de kɛra baarakɛlaw ta ɲɛmɔgɔ syndicat ɲɛmɔgɔ nana ne voir comme directeur de l'AMRTP ko sariya kɔnɔ a fɔra ko société de télécommunication ni avantage yo wada n'a b'u bolo AMRT ka baarakɛlaw fana kan ka sɔrɔ donc nunu b'u ka denw bila ka taa vacances waati la colonie de vacances la olu fana b'a fɛ u ka denmisɛnninw ko sɔrɔ n ko ma ko yo ka lettre sɛbɛn ka ci conseil d'administration ma olu de bɛ décision ta ala barika la conseil d'administration sɔnna u y'a budget sɛbɛn o budget taara ministre des finances fɛ o y'a validé a seginna ka na ne y'a exécuté donc wari min donna nin la san dama san caman u nana bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ko $600,000 de don ko ne y'o de suɲɛ o mankan de wulila dugu kɔnɔ o waati la ne ma kuma o contrôle fila kɔfɛ u nana min contrôler tuguni ko AMRTP yɛrɛ ko gestion min kɛra la f'u k'a dɔn o hakili jagabo de o b'a sɔrɔ ne bɛ ministère de la communication porte-parole du gouvernement e ministre kuturu e bɛ ministériya la e bɔra service min la dongo do contrôleur b'i wele k'i ja wuli ka ɲininkali kɛ e la ne hakili sigi o y'o bɛɛ jaabi u tilala k'a fɔ ko ne bɔra ministre de la communication porte-parole du gouvernement ne bɔr'o la don min na k'u bɛna sɛgɛsɛgɛli kɛ ni wari dɔ ma tunu ne bolo o ministère la sɛgɛsɛgɛli fila kɛra contrôle fila 2016 o waati la comme bi dɔ bɛ yen dɔgɔkun o dɔgɔkun kumabaw bɛ bɔ ko sogɛlɛ wari suɲɛ sogɛlɛ suɲɛ ni kɛla de ka bɛɛ ja wuli fo ne ka baaraw ni teriw ni n ka maa o maa n'a bɛ ne fɛ a ja bɛ wuli mɔgɔ min tɛ ne fɛ o bɛ content na ala barika la u y'o bɛɛ kɛ foyi ma sɔrɔ o ye avant 2020 mais min bɛ ne yɛrɛ dabali ban 2020 fanga yɛlɛmara ne yɛrɛ min kɛ nin na n y'a fɔ aw ye mais aw b'a dɔn 2023 u ye contrôle bada kɛra k'u bɛ taa AGFO contrôler ko parce que ne ye président du conseil d'administration est ce que wari dɔ ma tiɲɛ ne bolo 2023 a filanan 2024 ne bɔra prémisia la don min na ne bɔra prémisia la an ye passation kɛ le 22 novembre 2024 novembre kalo 22 le mercredi 27 novembre ne taara bɔra yɔrɔ min na en tout cas vérificateur n'a ka équipe nana k'u bɛ primature gestion vérifier est ce que feu de ma tunu bolo ya o y'u ka vérification kɛ o rapport kuma de bɛ Sénat bi ne tɛ n da don o la parce que état bolo service b'a bolo min bɛ nin bɛɛ kɛ ne b'a fɔ jamanadenw ka min faamu u ko k'u bɛ 2021 2022 23 24 k'u le contrôler mais o 2021 kɔnɔ dépense dɔ bɛ yen ne ma minnu kɛ parce que ne ye baara daminɛ juin 2021
dépense do kɛra u y'o fura ne kan ko o wari tiɲɛna ne ka waati bolo a filanan 2024 bɛɛ b'a dɔn ne bɔra primisiya la don min na dɔ wulila ka ne ni yɔrɔ bɛɛ la ka marche pe ko ne ye janfan de kɛ ko bɛɛ dara ne kan ne ma kuma o 2024 ne ye passation kɛ novembre kalo 22 le 22 novembre le 27 novembre tile 5 kɔfɛ vérificateur nana k'u bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ o sɛgɛsɛgɛli kɔnɔ fana ne banana don min na n'o hakili b'a la 2022 ne ye kalo 3 ɲɔgɔn kɛ hôpital la est-ce que u b'a dɔn o waati u y'a bila entre parenthèses a ma vérifier ale kun bɛ 2022 la donc o kumaw bɛɛ nana fara ɲɔgɔn kan ka ja wuli ko Choguel kan ka bila kaso a kan ka minɛ de ou bien a k'i da de donc mɔgɔw dɔ b'a fɛ ne ka to yan Mali jugu bɛ ka bɛnbɛnbɛn kɛ Mali kɔnɔ jugu fana minnu bɛ transition fana u bɛ ka tasuma da ju kɔrɔ donc an k'an da de parce que bɛɛ kan ka siran parce que ne ye min fɔ o ye ne y'a jateminɛ kɛ État ka service de contrôle bɛɛ fanga bɛ bi utiliser ka contrôle kɛ contrôle et résultat de bɛ kɛ e bagabaga kana kuma k'i lasiran ou bien bɛ te kaso la u bɛ fɛn wɛrɛ bi sɔrɔ dɔ yɛrɛ bɔra ne bɔra primisiya la ko ni ne kumana fɛn bɛ na ne sɔrɔ ne yɛrɛ hakili ma sigi n'o ye u bɛ Mali la o kuma filanan o ye mɔgɔ minnu ye baara kɛ ni ne ye ne ka sika olu la n k'u ma ko ne fɛ baarakɛla ɲɔgɔn 2 de bi kabini ne kɛra ministre ye siɲɛ fɔlɔ ne tɛ mɔgɔw gɛn de n bɛ na ni nana ni mɔgɔ kura ye u bɛ fara mɔgɔ minnu bɛ yan an bɛ baara kɛ n'i y'a ye k'i tɛ se baara la o tuma e bɛ bɔ yen mais tɛ na mɔgɔw bɛɛ bɔ yen i bɛ se ka bɛɛ ɲini ne y'o kɛ Sotelma la n y'a kɛ yɔrɔ bɛɛ la n y'a kɛ ministère la o mɔgɔw 2 ne dalen b'u la sikasi tɛ yen n'i tɛ baara kɛ ka ɲɛ n'i y'u minɛ ne b'a f'u ye aw nana ka ne dɛmɛ a filanan ko ne dalen don ne ka baarakɛlaw la ne ka commencera ka yɛrɛyɛrɛ ka mankan ci réseau kan ko ne bɛ dute Mali fangantigiw la ne bɛ dute Mali service la ne t'o kɛ o Mali service ala barika la ne dalen b'u la o u bɛ baara kɛ hɔrɔnya de kɔnɔ ni baara kɛra hɔrɔnya kɔnɔ ne bɛ se k'a fɔ aw ye tigitigi ne t'a foyi reproche foyi ma kɛ Mali intérêt contre la mais mɔgɔw ka wuli dɔrɔn Choguel man ka kuma ale ye terroriste de Faransi ka mɔgɔw dɔ de o ye kuma min ne t'u jate o parce que o mɔgɔ sugu ne b'u dɔn ne y'a fɔ ye kabini deuxième république la o mɔgɔ sugu de ye ni fanga bila ɲɔgɔn na o donc kunu bi ni ɲɛ b'a la Mali bɛ ka jɛngɛn ka taa yɔrɔ jugu la ne bɛna kuma de parce que sini kɛnɛ ni fɛn ma fɔ o mɔgɔ kelen bɛna fɔ jamana bɛ ka tiɲɛ yɔrɔ min na a bɛ tiɲɛni sira ka don min na Choguel kun ye min fɔ k'a sɔrɔ ale de ye responsable ye dɔ yɛrɛ bɛ bɔ réseau la fɛn min b'an kunna bi Choguel de y'a kɛ n'o tɛ a nalen minnu bɛ fanga la olu ye kun tɛ mankan mɛn donc n'i ye kungo min y'an sɔrɔ bi ale de don donc a man ka kuma o tɛ ne ka hakilina ye ne bɛ min fɔ mɔgɔ ye hadamaden kabini e wolola n'ale ye min latigɛ e ye o de b'i sɔrɔ dɔw yɛrɛ bɛ u dalen don so kɔnɔ kungo dɔ b'u sɔrɔ k'a sɔrɔ u ma taa yɔrɔ si Mali kɔnɔ Afrique kɔnɔ fɛn o fɛn n'a nana responsable politique la au lieu que mɔgɔw ka ɲininkali kɛ est-ce que a ye min fɔ est-ce que tiɲɛ de don est-ce que a man k'o fɔ mɔgɔw b'a fɔ kan'o fɔ dɛ n'o tɛ kungo bɛna e sɔrɔ
donc i dade o de nga Afrique ci ne ko beki jojoyor nawya ye ne madilika kuma njugu fo machi mu gonu mbe kele ke kanga jamana horoya singemma parce que bu ni di dongodo ne bu fasada yake kunu depuis 2002 ne bla campagne la ne finitigu fasada parce que mena ne be dien ka histoire do jamana be minu kera horoya bi u ka finitigu de horan siguma o de kama ne ba fu mona bodewu dobe wuli sisa ko shongele mie akera soda suka jelide amanga kuma bi ulu tanye do te histoire do ne be histoire do donc kuma min benefe ka fo malien wi ne be sira ala dronde ni ale min latige o ben soro nama min latige atenan soro et puis hadamadi kira chugo fongan keri bolo chugo ika agenda bi bolo mais ala tabe ne be ala tako parce que ala tako fuite donc ne ba fe ko hakil sigi fe wo fe nawya me rezo ka manga mimbe kake au kana joro ne te joro fuila ne dalen donc ka barakelawla ne bara malik gouvernement ka service munum be femin ke ne dalen dula o kofe fuite yere ka joro ka do likoro ne to don na le ko min bene soro na ko fuminte ne soro ni hadde mi dew yake cugo atena ne soro donc hakato bala salli ala muhammadu